turabu kana mi asgile ka foli karangara ka di kanubaga bela jelema mali kono mali kokan karangara la minu solo na nga page la Zigri Plus numéro 1 de l'actualité musulmane ka fa bismillah au danser aka émission madika no turabu kana avec ke abalma gana denge fe sila gawlun jay ni professeur Magasise bija ke ñofe le généraliste turabu kana ala sonama morgan asgile فلما فو الحمد لله رب العالمين اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود فلو سلام بير فوكي والنواندوم ko fe antinya na Zigri Plus promoteur fo ko fe amba abaraka la bela jeli fo ko fe antinya na ambe fuli ke kata bele dugu kere ngana manere karam wala ko be bele dugu kata jibrula kata falaje kambe ngana bela jeli fo kambolo ba nko ye inshallah ambolo be wasolo ndozo fo tiya masa munu be kamu fo munu ye latru kala ka damne nina kana bla kola bana munu ye tiya kelengele na yiri kala ka tiya saraka don kamu fo ko wala nyumando munu ngala latru dama jelema kamu fo ko wala nyumando ko sobe nala sonama turabu dala karamogo na kalande bela jelenga foli be ano murgena fanga magale dudi kan boma ko sobe ire ya fuka kumola turabu den kelengele nabbe abe mogo chamanye wabe mogo chamanche ko sobe donc bi amena turabu de min ta kerengere ala ka kuma kan wali wole ko sike musa daka na kadiba fo la troupe mère OK sigidi la troupe yere bay sigidi sigi fla sigi sans fla ni kelen bo ala avec kelen fla ko avec jume avec adamay o kelen tukuni ni ya ta kelen ni kelen wera bo ala duma o be gasra kan de o ala taala dima ni kelen wera bo ala o bana mundi mo be kala usana kelen sige fla la ni ya duma na betka ka ba o bana mundi mo be mali judi on ba mano ma wolo ko madi ni chen Muhammadu koni sige Musa ni la tur de wolo sige la be ka yere gilu bado biya ni taliki ta ni ya goshi sige la be taliki dima ni nu ta ni ya goshi sige la abe nu dima ni enzan ta ni ya goshi sige la abe enzan dima ni gari ya goshi sige la abe gari ya dima ko dobia professeur bi sige ni roka ko dobia sige la turu sotan woro la donbo ya yi la turu dingele ko dobi dala mo ye la turu sige Musa da ko kolaba koko ni laban tala o yuzururi tadi koko na ti laba sila ne ado ke bina ta tungala ko tungala ta inti laba ebita mina muso furu trobudala ka finyana ko bo ibina bo muso mu no fe ni muso ko inti laba ebidoala ibina nafulo ko nyini mina ta nafulo nyini na anga cha ibina nafulo ko inti laba le ebidoala mo ka promesse do taye mina ni koinke o ba finyana ni kointi nyena ati labane donc ce qui veut dire que ba ye nyana ma ko abebita dan labane OK o kama tie masabba munu be la turu don ni nana ko ka furu la turu d'abord amanden ka en profiter quoi en profiter pour que chaque la kala na ni la turu de munu be la turu kala o de o kwani faida fitini tomi o kwani tanko OK ni tara karamogo fi la turu dala ibita sora a cin chamana nu bi fegi ga furko la turu laje iba yi très généralement obi munta obi ninta nu e ninta obi na furu so erata nu e furuta obi na srata nu e srata iba ibita kolabanta obi ninta ka furuta ka srata ka kolabanta mune la cin dala yo cin naninta ko wolo pour que ka furko kodon akadi walma mandi munu bela turu kala na tara beta sma sunna ni mabado imi na bena jiso na mabado imi na bena bogo de nani ma ko do bia OK na duna fiema mabado ko do bi bon mune na uyeni ani furu ani sra ani kolabanta ni furu ani sra ni kolabanta ni ndambe muso mungani bi fa kata muso ko yini est ce que asra kanya na asra ka bu fa ka do akobe laba donc c'est pourquoi uyeni chakla nani ta ka awolo nu ya wolo na tara be fien so la turu de nani ma kuma do bi fien la turu de nani parce que fien fana nani o fien nani na fien do e fien kalamai ina fa lumara fien do e fien sumale
i n'a fɔ Badara Ali ye fiɲɛ sumalen mais Zumana fana ye fiɲɛ sumalen mais ani Zumana fiɲɛ sumalen tɛ kelen Badara Ali fiɲɛ ani Zumana fiɲɛ kelen tɛ n'a bɛna Lumara yɛrɛ fiɲɛ ma turabudala dɔ bɛ mun bɛ laturu dɔn kosɛbɛ u b'a fɔ ko n ka cɛ ni muso ko in bɛ girin ka n ka cɛ laban min tila ka k'i bolo tiɲɛni ye dɛ waati wuli fana a bɛ kɛ tiɲɛni ye donc o kama i magara sigi mun na ni sigi in anw bɛ nin de kɛ maa mun bɛ yen n'a ka ko foyi t'i laban n'a donna baara la a tɛ laban n'a taara nafolo ɲini na a tɛ ɲɛ ni mɔgɔ ye layidu ta ye ko n b'a dɛmɛ a tɛ kɛ ni muso don i bɛ taa sɔrɔ a ka diɲɛnatigɛ papaga ti ɲɛnabɔ i bɛ taa sɔrɔ ani mɔgɔ ɲɛnamabaw bɛ ɲɔgɔn dɔn relation ɲɛnamaw b'a la mais a si tɛ se ka ko k'a ye fɔlɔ ni kun nana an ka bamanan cɛkɔrɔbaw fɛ yen u tun bɛ nin baara ka d'i ma bɔgɔdaganin kelen ani woro jɛman a yiri an t'an da mɔgɔ la an b'o to yen bɛ nka Sigi Musa yiri dɔnnibaw b'a dɔn Sigi Musa yiri o yiri dɔ la jalen ye yiri binga wuli ye i b'a dɔn yiri mun binna n'a tɛ se ka wuli Sigi Musa ye jumɛn ye Sigi Musa ye mɔgɔ mun ka ko i mago bɛ ko laban yiri mun binna mɔgɔw fɛ ko nin ko banna ka ban a wulilen o daga doncogo dɔ bɛ yen n'u y'a dilan Sigi Musa ni woro la koko segi nɔnɔ don Sigi Musa tɛ tɔmi segi ya koko segi n'i y'a koko segi bandi donna diɲɛ ko o ko la mɔgɔw fɛ nin ci laban a bɛ laban i bɛ taa sɔrɔ bitigitigi dɔ bɛna a ka bitigiden dayɛlɛ mɔgɔw b'u sigi ka yala a la ko ko nin a ye nin to yen nin ko in nin bɛ tila ka nin bila maa caman ye nin daminɛ nin ɲɛ yan o tigi de bɛ tila ka laban ka bitigi kɛ bitigiba ye mɔgɔw ɲɛ Sigi de b'a kɛ mɔgɔ bɛ fɛ ka ko dɔ daminɛ nin ko in mɔgɔ bɛ jɔ a la nin ko in kunna mɔgɔw b'a ye nin ko nin nɔ f'u bɛ yɛlɛ a la a ye nin to yen nin ka nin ko in kɔni nin bɛ tila ka nin bila ka bɔ yen nɔ bon olu yɛrɛ laban bɛ tila ka taa fara i ka ko dilanni na Sigi kelen pe de b'a kɛ o kama an ka cɛkɔrɔbaw fɔlɔ u b'a fɔ dɔnnibaw ma n'i ye ala wele kɛ n'i ma ɲɛ sɔrɔ ni fɔlɔ cɛkɔrɔba n'a tun bɛ n'i labila ni dalu ye a bɛ Sigi de dilan ka d'i ma o kama ni Sigi dala cɛw cɛ ma i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u ka ko bɛɛ bɛ fereke walima u ka ko si ti ɲɛnabɔ walima olu yɛrɛ bɛ relation sɔrɔ mais relation nafa t'a si la n'i ye Sigi daga don ka d'a ma a tigi b'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ k'a ba ka ko foyi ti tiɲɛ parce que ko tiɲɛni dabali bɛ se ka mɔgɔ dɔ ka ko la i b'a dɔn n y'a f'i ye ko juguya man ɲi juguya qualité dɔ bɛ yen n'u y'a baara i kama i bɛ taa sɔrɔ i mana don diɲɛ ko o ko la a t'i laban fo dɔw b'a fɔ ko non ko barika t'a tigi la c'est à dire dɔw b'a fɔ i b'a ye nin tigi kɔni a bɛ relation ɲɛnamaw sɔrɔ ani maa ɲɛnamaw bi jɛ mais a mana ko o ko minɛ bi a b'o bila i b'a nɔrɔlen ko wɛrɛ la tuguni dabali b'a kɛ dɛ mais nka dɔw yɛrɛ ka buruju sigilen bɛ dolo dɔ kan i bɛ taa sɔrɔ n'i bɛnna manizila dɔ ma masala ni maa mun bɛnna musitara ma ka bɛn heure dɔ ma an ka cɛw bɛ kɛ dɛ bon c'est pour que k'o furakɛ f'i ka se turabudalaw fɛ bon i m'a ye o de kama minnu bɛ Sigi dɔn n'u y'i ka laturu da ni Sigi kelen pe i ka laturu bolola wuli bon nin yɔrɔ nin kɔ de laturudalaw b'a dɔn Sigi kelen pe bolola wuli n'a kɛra diɲɛ ko o ko ye cɛmasa b'a saraka ni zaban gere k'a kɛ cogo dɔ f'i ye dɔrɔn baara banna karamɔgɔ nana sisan n y'a affaire dɔ sɔrɔ dɛ jamana dɔ kan walima dɔw y'an wele u ye ci dɔ fɔ dɛ mais ci u m'a fɔ a bɛ kɛ u m'a fɔ a ti kɛ n'i taara fɔ turabudala ɲɛna n'a kun y'a ka laturu da ni Sigi kelen pe laturu bolola wuli a kun b'o ko ni ɲɛnabɔ ka d'i ma koyi sila o y'o ko bannen ye walima ne yɛrɛ de bɛ tunga la n ye n ka bâtiment jɔli daminɛ cɛ ma se ka laban karamɔgɔ n bɛ fɛ ka preuve jara n na dalu la a bɛ kɛ ni Sigi de walima ne yɛrɛ de ye artiste ye n ye n ka carrière daminɛ waati ni na n bɛ k'a daminɛ sɔnni mɔgɔ bɛ ɲini k'an bila walima n ka sanga yɛrɛ tɛ ka taa ɲɛ Sigi Musa de bɛ baara ka d'a tigi ma fo ka taa sa a ka sanga ti bin a ti buru fiyewu donc o kama sila ni Sigi daga in morikɛ yɛrɛ b'a ta ko waati caman parce que adamaden ni ko o ko n'a ti laban fu don mɔgɔ man ka k'i kunfɛ ko foyi la donc n'i ye a ko a ka ca la ala fɛ relation minnu bɛ da i yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ donc i b'a ye o ko ninnu caman bɛ laban n'o dun caman bɛ laban a ka ca ala fɛ i t'i bila kɔfɛ ni ala sɔnna ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan i n'a fɔ an yɛrɛ bɔra k'a mɛn cogo min na professeur yɛrɛ da bamananw tɛ ko mɛn da ye mɛn tigi da ye mɔgɔ bɛ yen k'i mago bɛ nin daga in dɔ la ka dɔ sɔrɔ a la k'i kɔ a la n'o ye Sigi Musa daga ye numéro kelen pe a bɛ ka tɛmɛ a ka jaw ɲɛfɛ n'i y'o kɔngɔ i ni morikɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ e mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ e kan ka dɔ sɔrɔ a la cogo min na n'ala sɔnna ma o bɛ ɲɛfɔ e ye n b'a d'i ma sisan n balimakɛ n balimamuso i ka téléphone ta walima i ka bigi ta minnu bɛ Mali kɔ kan aw bɛ négatif kɛ 00223 77 18 13 94 n'i y'o kɔngɔ i ni morikɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen ka kow laban
Morgue Kasobe. do kai أما فاللهم صل على الموصوف بالكرم والجود اللهم صل على سيدنا محمد الرفيع الدرجات والدود سيدي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين